minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan bi ye araba ye avril kalo tile 12 san 2023 aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan. Antonio Guterres ni ale l'unique secrétaire général ale ka rapport mina ko medrisi conseil de sécurité la aya yira o konna la ka fo ko Mali furancɛ fanga ɲɛmɔ u k'u teliya ka san 2024 ni kalafili baaraw teliya walasa ka se ka fanga di mɔgɔ wɛrɛw ma minnu tɛ tentigilakaw ye. Nambora eno ambita Chadi jamana konna la juma temeli ka sangani danda o bonyabaliya Chadi jamana nyema o ya nyini alima jamana o ka ambassadeur mimbe o ga dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana konna la ni ale tɔgɔ ko Jean Christian Gordon ko akabo o ka dugukolo kan kasangani o kɛri fana ye Chadi jamana mɔgɔw ka ambassadrice mbe alima jamana kan ni ale tɔgɔ Mariam Ali Muldu alima jamana ya nyini ko o fana ka bɔ o ka dugukolo kan an bɛ se ka fɔ a kɛmɛ ina fɔ tajuru sara. Nambora amita farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la senadolaci kɛnɛ kan kasangani jɛnfa senadolaci équipe lisiw classement bɔli ye a yirala ka fɔ an ka jamana ni o ye Mali ye ale seginna kɔfɛ dɔɔni o classement kɔnɔna la i b'a ye ka fɔ an ka jamana ale seginna kɔfɛ dɔɔni a ka wuli kajɔw kɔnɔna la bawo ni ye jɛn classement ta k'a lajɛ i b'a ye an ka jamana seginna kɔfɛ ni kuru 8 ye bawo an bɛ bɔ jɔyɔrɔ 45 na la ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fɔ jɔyɔrɔ 53 na ni nana farafina gun kan i b'a ye an bɛ bɔ jɔyɔrɔ 8 na ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fɔ jɔyɔrɔ 10 na. Kɔfɛ an ka jamana ministre d'État ale y'a yira k'a fɔ ko kunun tarata avril kalo tile 11 san 2023 ko carte biométrique minɛli baaraw olu kɔnɔ daminɛna e mɔgɔ de y'i ka carte biométrique dilan k'i bɛ se ka taga i ta minɛ bawo a minɛni baaraw daminɛla kununko tarata avril kalo tile 11 a yirala ko maa o maa e de y'i ka carte biométrique dilan i bɛ se ka t'i ka carte biométrique minɛ communicati mairie la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bawo a minɛni baaraw daminɛla kununko tarata avril kalo tile 11 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati. Kunnafoni kuncɛla ka sangani juin kalo tile 30 nata ye Lionel Messi ni ale ye senadolaci la ba ye ni ale dɔnnen don diɲɛ binakun kan ale ka contrat min bɛ ale ni Paris Saint-Germain cɛ o bɛna ban. Ayiwa aw minnu sɔgɔlen tunu an na Mali kunnafoni sanfɛ ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman la Ala ka sini fara ne ni aw si kan.